Ok, on folendo bien le 5 novembre 2025. Mina kangari munuda depuis shuro kana se songona na manyabala do be ka video klikara do télécharger ka chima aya dabla mugo shika na video do taka chinema aya dabla tini concerné quoi. Mais mina fenkele peu de fois aye malien ka irengani yanya quoi. Eche malien ka jugu billahi malien ngani ade be malien kan. Tellement que malien ka jugu ima bile la fialendo ima bi kamini ala ne dambe here mi kono ma delika here nyogo soro me lafia mi kono ma delika nyogo lafia soro ibe malien de ka jafa préparer kama katla kana fie ko jafa bi no fe ibo e mali de la ibe malien de ani fraba obe je ku bi ni fra abetla kana fie ki fraba obi no fe ibo e mali de la mais ni bu mabel nakra posone ne ba mi nakra posone ne ba mi ne somogote nga somoga ma delika sama ala ma delika jogo circulation na ala ka numéro damine ntado wa mo gotala mais okana video klikara o télécharger ka cinema munu video en bora yoro mina fokane sa ay dani nyininga aga tijo nyininga aka intouchable nyininga fokane sa nunu tokote bone dakono mais nous balo de bene tokola kunu yele tokofo ube si ube jem soro be keri soro ulu nyugo na chama ni keka temekui mais nous balo bala ukafo mais nous ne be sa nunu tokote bone dakono mais nous balo bene tokola ala ku balo duma Facebook ka doni duma TikTok ka doni duma ko kontu ka yele o baraji doni mesenema ibe malien tellement que malien ka jugu ali jamana conseil des ministres de be ba mali kono ali ministre u tesu ka bureau kono tesu ka so ibe kuma me jamana kofe obetla ka ala wole ka ala ka o jamana suma nebe mi fo aramadew ya koroshi afana to ni malien be ka jede malien ka jugu o jugu ya dain kwa wa malien ngania de be malien ka ima ni mali numéro durande kuni ba bloquer ne ta yini ka do mo ko jumene do tellement que me feka nganyene ma ban here kono kwa mali numéro na durande kuni ta yini ka do mo ko yere do ne ba bloquer mais ni bu mabel kira positionner ne ba mi wala kama ne be mi fo mo ko akana video manu jabide ni video mani bori kama adonga fo ife mo do ala boy kama mi go kabe sai no fede mi go kibe sado mi kabe sai o de ala boy kama o kele de betla ka video tata ga chima kana fiego karsa chete koni koima kasura le complice quoi donc ne vekira ni koin kono ne blende de ni konu kono quoi c'est comme économie a fanda logola nyada logola ka fanda logola ka denwo logola denga pa mo ka chauto la boli ble quoi ni mo sila ka ne jatike o te ala no te kira no de o ne de no sisa a ben alati ni mo sila ka ne jatike o ne de no mais ni mo mi balo be ne togo la ko ne togo fo ibe sui ibe jem soro be ker soro ika konti be yele ibi balo soro ala ki balo no ba iye na okana video klikara o taka cinema quoi parce que bine be lafia kono bine be here kono ni malen ko kabe sayi no fe iko shala de ni ame malen dakar sayi ko kadine iko shala de abe fika na ayre servila de wana mo nyana dungo da bi mo sade ni malen ka to ka fika be sayi no fe ala ki chini pulo de ni mina dungo do ni ame kira ma ki pulo be ki dimi ni go kabe sayi no fe ale da fo mo yede ale da fo mo yede donc akana video klikara o taku cinema voilà akana video klikara o taku cinema parce que ne be lafia kono billahi kamine ala ne dambe lafia ngono bi masoro ni chama kara ona yaw kana ka video manu suka ke anka kata kana moblu mina angulo ubeta ke to do ni nyogonte kana moto mine kana million mine mu de be sika ne jatke bi ni bu mabel kara posone ne ba mi o folonu